Actimedia jabaran filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ni tanubaw ye aw bisimila a ka dɔn kibaru kɛnɛ kan. Bi don kibaru daminɛ ni a yɛrɛ ka jamana kɔnɔ kunnafoni ye bi tarata juillet kalo tile 21 san 2026 lajɛba dɔ kɛra Bamakɔ Mali ani Maroc jamana cɛ baraɲɔgɔnya ko kan o lajɛ mina to sen na fo juillet kalo tile 24 san 2026 juillet kalo tile 21 ka taa bila tile 22 la san 2026 u bɛna kuma u ka baraɲɔgɔnyaw kan ni jamana fila in cɛla la juillet kalo tile 23 u bɛna u ka baara bolodalenw kɛmɛ ka min boloda Maroc ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna sigi ni ka kuma o kan kosɛbɛ juillet kalo tile 24 san 2026 o ye ministre ka lajɛba ye ni tile 4 kɔnɔna na ni jamana fila in bɛna jɛ k'u cɛla baraɲɔgɔnya sinsin ni ka baara caman boloda ɲɔgɔn fɛ badenya ani teriya o sɛbɛkɔrɔ sinsin Mali ani Maroc jamana ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ taa an dafe jamanaw la bi tarata juillet kalo tile 21 san 2026 Burkina marabolo ɲɛma ni o ye Rimtala Jean Emmanuel Ouédraogo ye ale ye centrale thermique dɔ dayɛlɛli Kolobokari min capacité bɛ taa mégawati 50 bɔ ɲɔgɔn la ni waleya in bɛ don Burkina jamana ka cɛsiri kɔnɔna na u kɛmɛ k'u min boloda yaasa u ka se k'u yɛrɛ ta kuranko ta fanfɛla la. An bɛ taa Congo RDC diɲɛ seleke naani tɔnba o min ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ɲɛnabɔli ma ale ye laseli dɔ kɛ bi tarata juillet kalo tile 21 san 2026 min kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Ebola banakisɛ ye k'o kɔni sɛbɛkɔrɔ carilen don Congo RDC an bɛ waati min na i ko sisan a yira maa 2,423 bɔ ɲɔgɔn la maa 963 a kɛra olu sata ye maa 469 olu kɛnɛyara ni ka bɔ ni banakisɛ kofɔlen in na. An bɛ taa Faransi kan ka bi don kibaru kuncɛ Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron a lase bi tarata juillet kalo tile 21 san 2026 ko ale euro wari miliyɔn 38 musaka de labila o bɛna kɛ ka baara de kɛ baara min bolodala san 2027 kɔnɔna na yaasa ka dɛmɛ don denmisɛnninw ma degun tara ni ka minnu sɛgɛrɛ u ka du kɔnɔnaw la ni denmisɛnnin dɛmɛ sira o cakɛda min bɛ Faransi jamana kan olu ka sira ye. Actimedia jabaran filɛbagaw ne tun ye aw ɲɛ garisɛgɛ an ka bi don kibaru la aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn o la diɲɛ wagati wɛrɛ. L'École supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.